بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. بمن أمري رابع بنا فلا نفو إنواتي وبسكا فوسا ولا غبيكم بانونجة نفو بسم الله بكم وجارانية جارانية بنما بكري بيني كلا كلا لا بمن يني ah bon d'accord ok ala ka claire wutaz fla bagara bito fon fil flago abito ko fon fil flago aywa d'accord bamana ndé ça va bashi sana amela tanu ikakre ko sobe ça va amela tanu sama jamana bi la hala jumena ça aywa aklubo kumula ami do de kan klubo mununa namu alaka ulugo sababu ye amini arabi wala keni kuna fonu soro tawye kabina fo be meninga soro kula pasa anga sika nyo fama ni sidawo ayo bamana André makroba ko machi sont tentés ochen rien abo beni sondo absika ke sondo absika nya do absika siki keni sondo ye do tsika siki kenu sondo ye nam note benita do benika fiendo nam o de kama kuma do utuka fo bamono mutuka fo ko mo bisika musoni a jogo mara kuma do ba fo jogo be kan fo nakara songeli nam o ye mi fay ko sigite se ko ko siga do ne note ana jogo do yere ni jogo do nam sigibu ko de kan ayo yafam benita do nga kafoko ne dala falendo e fililo ye kafoko nsigi nyongo dala falendo e filifuna ye nam abisika kede ajogo be kunyona nam au ka filu na ga fien be kunyona au nyongo mangutu au nyongo makutu ka o de fana mi sigija no te kafoko fien te karsala ablay o filie do fana ko lema ko sigi nyongo yala ammi nyongo mangutu sino bebi ka finyedo ochen ko bebi ka finyedo sigi nyongo yala bebi ka finyedo abise ke finyedo bisika dogo di ablay finyedo bisika dogo nam no te amma me chugo fana bidon ka fuko ni André fien ne mona son dogo chugo ko ni sigi mena na don ka fani ne fien nam e moni son dogo chugo ni sigi mena ana don nam ka foko son di karsala na abla ute ayo amba ko jeni muye musukoroba do konema ko jela ndalentila o ko kafsa ni intigrela ndalentila o ye ko kunglenye gabina fon tigrela o be nimisare ko fo Allahu akbar sabula ni nimisara o commencer de intigrela ye bina fo dalengu na tikila ka koro on e klara tigala Allahu akbar o de ka jugu na ifura na ma da mo mina o ko kunglenye no ye ko min kesa namu ibo blood dana bale amene kono idalente ala do na ko min ko tibalela onga idalendo mo mina e kala kata o ye ko do la namu abla mo jigi mse Allahu akbar misali idalendo ikanye mo la namu fo no karsa jelendo atsunga na ngono mati so shwini ma abi chinfo abi ko ke jelenya la e kala kana bo akala mandoro ko ko akani nyamugo en konnana ay ni ko nyagami ta nanu dalu soro nam matigala atigi bi ibatigi jate mo ena may blenwa ay o de ka jugu Allahu akbar ya fam ouais itigele no mina siekele modo ali ino benga de ko do la ka teme imada mo il saraka tige mo minaka Allahu akbar musuko balo konema ko ndalentila ko te basi men tigrela ko le jugu ma o ka jugu sawla inatigi be mandifu inatigi ke mandiga nyon so foi kable kabako ka so edun tige no mo na siekele no siga nyon so ko do ha abusiga nyon musaraka ko do ko sikatola onga edale mo la kala tigala Allah ino ke mandiga nyon so ko kable ne ma famula bismillah ala be jumaye sikatola février kalo klem ko ani duru so samba fla ni mo ni fla namu o fasiri ko ne se woni ka fasiri ka fo kuno
amna la frete folo mi ka siga kuma wodo fo mo ko e family ka siga soro ko dola amba dem ni gale mu bi sanfe wata ale te folo de malel bi sanfe wechi amna mun folo kono kuma fo mo ko e ale to l'indépendant kenyere indépendant asimentia ka fo Senegal wi labe na wasaka u ka keleche keme shekini biduru ka ulu black na Mali jamana kono munisma kadra kono abla andan naam Goodluck Jonathan ni ali seta o ka sorno do may Mali gelena ko wa bi bon ko no ka bala ka nyini wasa nyugo famnya be na chugo mina kala taw ke wati ko kan Mali jamana kono naam mi mbe talike BCAO ko ale koni na fulu kasa wi hakka do bla anka bangu ka bulukan fo sinya fla folo ko kara sefa wori milliard keme fla ani wolu fly ko fla na e sefa wori milliard keme saba ani milliard fly ko cadre de change kon nana ko ulu konye adema PSG glo ka daw ka la halado kan ulu ko sembadlo ko o kele ko Maître Kassim Tapuka Tondo et Mouremaye. Ale fana ye isimbo cadre barola. Jean-Yves Le Drian. Ni ale français ko ngo ministre ka jira ka fo bamanchi wale keleli. Ko ti France Mali kono ko ti France ka ko eble. Ko o ye Mali don ni ngo ya blanda. Afwa bambolo. Am na ntere fly. On se gatola. Pour ça on donc mo fait bon fo bambolo ala bande. Ayo. Leso faso ka fasili nyata. Ko yoroso mau hakili bala ka sigi kusube ka so ke lakana nali sigidaw kono CEDEAO ni Mali cɛ o ku kalato ke wati kura o ko am sira minga ko koni be ɲɔgɔn sɔrɔli sisan ala ko ke awo opération kɛlɛtigi o ko lu fana be wuli ka jɔ la wasa u sika faso do mako ɲɛ cogo min na an ka jamana cɛ marabolo dɔw kɔnɔ o kɔfɛ o ko ñoo kumbe bami mi tuga ke na wuli ko forum investi in Mali no kana barake Mali kono o ko fenchima mi no tuga chima mi no na fulu tugu besika bo mun ma wasaka no ka na fulu bara anka jamana kono tubarikalla le sphinx ala sementia ka foko Bavier Tournal Fédération Malienne de football nyamo bay ko kan temene ni amaya ka kala jigi misi ko ya fayni Mali don fe naam membe talike ko Mohamed Bachili ko ale ye kuno funu do gunula kuma do dangana maya ka semenja ka foko Musa Temini ya wajibiya ka foko mobile keme flani mogani kilen ka di ale kelema ko adi nyangando ye do do fale kati hectare bisa ko fale bon ko hectare bi worola ko adi nyangando ke ani ka klaka logement social do joro fana fale mi da fana talike se fawre nga fo euro milliard saba min dira nazara jamano fe pasa kasika ben sebela wala libaro stelia ko bi ma shita do na fulen tara ro minable ya ko ranga yini l'indicateur de niveau wi yere se ko yinin la nanga yini ayo l'indicateur de niveau itim naja ko mo PSG ko cadre de change go koni aglu ko fo wati wore ka bo ko kulu kono ko enia Ibrahim Kamara France na maton ko du koni kuna fondi Abidjan ka fo ku ye fakan kura do sigi no gouvernement haute autorité de la communication no haki ko kuna fondilo koni anyini ka fo kunye masaba munu suwandi o ka fo ko ulu kata u joro fa haki kono naam o ko ma kilime no minka yamara sebe tegano bla makula chama jafan nyamo fe kuluna rasmi gutano basri giturui naam kuye anyini ka fo ko aka hake kadi amasabula ko kuna fondilo de asuwandi naam ka fo ko akata wala fenga fu yobe mi fam naam o ko fe ko Dr Amerso ale hakila di chamanje fanga kala tawke wati ko bolo da chugo kan o ko ale konete moye mimbi miri dron ka foko kala tawka kan ka 600 o ko ako kanga laje jinyama jolena mi kayi anga taw sira fe wasanga na bi fili korolon kono ablandan sigatol Goodluck Jonathan ko ale koni ajira ka foko ajigi ba kan ka foko benyo ya be songa soro kala taw sigi ko fawnu be sina kala taw ke wati ko kan Mali jamana kono naam Mali d'aujourd'hui asimentia ka foko
Orange Mali ni Mali Tele ka gloni mi ni a ko latigara sariya fɛ abla nana ko sefo miliyar kɛmɛ ni bilon fila ni kɔ ko ka o sara makuɲɛlaw ka tɔn dɔ ye ko ko dɔw olu bɔlen no ko dɔw kalama minnu ye fiɲɛba ye ko in kɛcogo la ni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye an ka waati laban ŋanamu ba de ye min labɛnnen don ko jɔn de b'a fɛ ka ni telefɔni di soba fila in ka u ŋanamu ka se fɔ nin kisa ma o kɛmɛ ka o ɲininkali kɛ Seydou Keita Seydou Bilen ko ale kɔni ye laseli dɔ kɛ aujourd'hui Mali mɔgɔw ye bi Mali ko y'a jira k'a fɔ ko a y'a latigɛ k'a fɔ ko ale kɔni bɛna ɲɛsin cakɛdaw sigili bamayɛlɛmali ma n'o ye industrialisation ye ko a bɛna bamayɛlɛmali cakɛdaba 6 jate ye ko b'a na olu sigi sen kan Bamako Mali kɔnɔ yɔrɔ min wele ko Sanankɔrɔba ko a baaraw bɛna kɛ yen nɔ Ala ka sankɔrɔta amina Seydou wari bɛ Seydou kunbɛn a y'a ɲini fana k'a fɔ Samata Segu kan ka dolaci 2 min kɛ an ni Tunisie ni ɲɔgɔn cɛ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kan k'u senkɔrɔma don walasa min b'a to an bɛ se ka san sɔrɔ dolaci na ka taa Kamankɔrɔ la don fɛn tɛ dɛ Kamankɔrɔ k'u kama kɔrɔma don pour que ka fanga ɲa o tiɲɛ o tiɲɛ ni y'a fɔ cogo ɲuman ye sɛgɛ de don donc sɛgɛ bi kama bi kɔrɔta pour que a ka se ka fiɲɛ sɔrɔ ka taa sanfɛ an k'u kama kɔrɔma don ayiwa a ko b'o o cogo la ko général Dayiru Danbele k'ale bɛ sɔn ka kɛ an ka lasigiden ye Pretoria waati nata ninnu na ko a ko labɔn bi senna Ablandan kabako fadu ɲɛbɔrɔmɔ ko maa minnu taara maa dɔw taara bi Amadu Jalo ka nɔnɔ feere yɔrɔ kan Kalaban kura ko maa 4 olu kɔni nana ni marifa ye ka maa dɔw jogin maa 4 wɛrɛ jogin ni ka sɔrɔ ka nafolo miliyɔn caman ta ka taa ni o ye Ablaye o kɔfɛ ko Sikɔrɔni ko maa dɔ kɔni kɛlen don ka y'a yɛrɛ faga yen nɔ jardin d'enfant dɔ su kɔnɔ k'a yɛrɛ gulo juru la Ablandan fuyata ayiwa yɛrɛ faga su kuma ka ca sa dɛ bamananw ko a tɛ mɔnɛ bɔ ko lakana sabatibaw ye wulikajɔba dɔ kɛ Sugunikura la Bamakɔ yan nɔ Medina kura Ablaye ko a kɛra sababu ye n'u ye maa 100 ni maa 45 siganama k'olu minɛ ko muso 8 b'a la moto 12 muru 2 ani fɛn wɛrɛw minnu tali kɛ mɔgɔ jugu binganikɛlaw makoɲɛminɛw na k'olu caman minɛna a ko senfɛ maa dɔ tun b'a fɛ ka Jakarta dɔ suɲɛ Sabalibugu ko a ma se k'a kɛ a kɔni minɛna k'u y'a baare bugɔ a selen dɔgɔtɔrɔso la ko a soma yɛlɛmana ye Ablaye an b'a kuncɛ ni Mali Tribune ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko logement sociaux diliko la ɲina Ablaye nana ko a kɛra ŋanamu kɛnɛba ye Ablaye o kɔfɛ min bɛ tali kɛ CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ minnu ni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'olu bɛ senna ko kura ye Ablaye Falajɛ Garibali la ni maa folon fana sigiyɔrɔ don minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye ko tasuma kɔfɛ ko zow fana girinna ka da yɔrɔ kɔfɔlen kan Ablaye nin ye sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye Ablaye an bɛna lajɛ tilegan fɛ k'an minɛ don kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ tabarikala bamanan André CEDEAO tɛ an fɛ yan wa Union africaine t'an fɛ yan mais an ka jamana nin a jamana ɲɔgɔn dogo farafinna jamana dɛ cogo di an ka jamana an ka sariya sun b'a la depuis lawale depuis an ye hɔrɔnya ta ka Moribo tile la olu y'a sɛbɛn ko Mali hali Mali jamana kuntigi bɛɛ bɛ don farafin de kɛlɛnya la ko an bɛ jɛ n'a ye o cɛ mɔgɔ wɛrɛ m'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ si ma fɔ ni anw tɛ aw y'o wale kɛ jamana la farafinna na ɲɔgɔn ye si ma kɛ Faransi ka yiriwa n'a taabolo la n'a kulusigi la ni Mali tun t'o kɛnɛ kan ni Mali tun t'o o cɛbɔ la ni Mali tun t'o o ŋanaw la pe ka taa depuis UA la ka na bila fo IA la ka na fo bila fo OMVS la ka bila CEDEAO la an b'a camancɛ la CEDEAO yɛrɛ a sunba yɛrɛ bɔra anw de la Musa Traoré la a daminɛna Bamakɔ yan n'a ka taa Lagos
a fɔ Union africaine olu ka charte an ka Modibo Keïta de a sɛbɛnna bolo ye président fɔlɔ mun sera Éthiopie réunion b'a sanfɛ Modibo don OMVS a sigira don min na n b'a la donc Mali yɛrɛ k'a fɔ farafinna ko an b'a la fɔ an ni an ka kɛ kelen ye ni sisan u b'an bɔ a la k'a fɔ parce que an ye kɛ ko m'a faamu de et puis k'a yira la k'an ye mun fɔ tiɲɛ don hali an ka bulonba n'i y'u tɔgɔ ta tɔgɔ bɛ tɔgɔ la i b'a sɔrɔ farafinna ŋanaw tɔgɔ b'a la n bɛna misaliya d'i ma n'i taara place commune Nkrumah la Asayi 2000 ani Kaburu ani Asayi 2000 cɛ rond-point ɲuman mun bɛ o ye place commune Nkrumah ye Ghana président fɔlɔ ye ale ye Modibo Keïta terikɛ c'est le vrai panafricaniste n'i bɛna yɛlɛ pont kɔrɔ kan yɔrɔ dɔw bɛ b'a place Patrice Lumumba Patrice Lumumba ye Congo Kinshasa ka premier ministre fɔlɔ ye tubabu ye mun janfa k'a fa k'a don acide la ka hala k'a kolo tunu pour que k'a yira an ye farafin ye an b'o kɛlɛ la hakilijigiw kana ɲinɛ ko an y'a ka monument da ka bulon da a tɔgɔ la n'i taara hippodrome ka taa hippodrome photo labɔ la ka taa bila Mongoli tournant la i y'a la rue Nelson Mandela tun ye sud africain ye ka kɛlɛ kɛ k'a don kaso la san 27 ka bɔ kaso la ka kɛ président ye k'a to o la Nelson an ye papier d'a ma passeport malien pour que a ka se ka tagama k'a ka taa kɛlɛ kɛ il se promenait avec un passeport malien en 1962 a nana Mali la a y'a jigin Barmali la Nelson Mandela rue Abdel Gamel Nasser d'Égypte Barlebougou n'i ye Diko ka misiri ta o sirani Abdel Nasser Égypte président o tɔgɔ o bolon dalen da la o ma ban dɛ n'i ye pont des martyrs ta ka taa pont filanan la ka tɛmɛ Égypte da la ka tɛmɛ palais de congrès da la o bulonba an y'a don Algérie président mun ta ɲɛna kɔsɛbɛ na o tɔgɔ Abdelaziz Bouteflika n'i bɛ taa Djikoroni n'i tɛmɛna cité militaire kan rond-point ba bɛ yɔrɔ min na polisi bɛ jɔ min na ka taa bila fo an ka faama kɔrɔw ka so sɛnɛkɛli na IBK o bulonba an y'a da sur le roi Mohamed VI du Maroc n'i taara Suguba la yɔrɔ dɔ bɛ yen an y'a da sur l'avenue Mohamed V donc ni n bɛ ye farafin cɛ ye k'a dɔn u ka ŋanaya fɛ ka u tɔgɔ da a ma ban dɛ n'i ye pont filanan ta ka yɛlɛ Dɔdɔbugu ka taa Kalabanko ka taa aéroport la o bolonba nin Alpha y'a da l'avenue de la CEDEAO n'i ye pont kɔrɔ ta pont kɔrɔ ka taa n'a ye Tour d'Afrique la Alpha y'a tɔgɔ da l'avenue de l'OIA ka Tour d'Afrique kɛ ka monument dilan donc farafinna ko kɔnɔ an b'o la a ma ban n'i taara Gondol kɔrɔ la Bankokura place Gondol kɔrɔ Alpha y'o yɛlɛma k'a kɛ place OMVS donc an ka farafinna ko tɛ tulonkɛ ye o bon a b'a ni la a b'a sɛbɛn la ka fɔlɔ fana kan a ye base ko ni mɔgɔw m'a jateminɛ président fɔlɔ bɛ farafinna président fɔlɔ awɔ ani bɛɛ photo bɛ awɔ bɛɛ photo bɛ k'u tɔgɔw fana kɛ u ye sa hakɛ min fana kɛ k'o fana bɛɛ bɛ yen nɔ donc i ye mun fɔ a ma ban dɛ kelen bɛ yen monument kelen bɛ yen n'i bɛna taa yɛlɛ Kulibali Sɛlɛkɛnin na le monument Wɛnzɛn Kulibali Laha Duvalta donc k'a fɔ u ka farafinna ko an b'a la ka tɛmɛ u kan depuis bi tɛ o tiɲɛ voilà n b'a fɛ k'olu fɔ an bɛ se ka kalan d'u ma de an bɛ se ka kalan d'u ma de an bɛ se ka kalan d'u ma n'o tɛ olu tɛ se ka kalan di anw ma voilà fo mɔgɔw k'o faamu o cogo la kosɛbɛ ayiwa i ni ce